kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. Dungbaru labɛnna fasiri jɛkulu ma fɛ a bɛna lase ne Seyidu Sila maraka faama fɛ. Sorigino dɔgɔnɔkɛ faama k'ale to suya kɔlɛ la bi dunya in na marisi kalo tile 12 san 2019 kunnafoni bakurubaw filɛ. Kɛnyɛrɛ ye cakɛyɔrɔ min bɛ yen n'an k'a ma ONG AFAD baaraɲɔgɔnya ani Fonds d'appui au moteur de changement n'u k'o ma bakuruba fɔla FAMOC tɔrɔmɔɲɔbɔ Danemark fɛ u ye baarabolo welewele da bi baarabolo min n'a bɛna kɛ mara kɛcogo ɲuman ani sigida maaw sen donni u ka sigida kɔnɔna mara kɛcogo la komini fɔlɔ filanan sabanan faaba kɔnɔ yan a weleweleda a kɛra CNDIF la Bamakɔ yan. Kulu min bɛ n'u k'a ma groupement tactique armé commando o tɛ sɔrɔsi cɛ gɛlɛn ninnu ye wa u ka kulu min bɛ n'u k'a ma premier riment d'Angoulême mugujugu ci de taara ka ɲɛsin olu ma mugujugu ci la jatigɛwale kɛbaaw fɛ karidonya tɛmɛlen Abakar a bɛ dankun fɔ Mali ani Niger ni ɲɔgɔn cɛ dongbaru la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisan daani na aw ni ce maraka faama ka journal Bambara lamɛnni la. An bɔra k'a fɔ sisan ONG AFAD baaraɲɔgɔnya ani Fonds d'appui au moteur de changement bakuruba fɔla FAMOC tɔrɔmɔɲɔbɔ ambassade de Danemark fɛ mun bɛ Mali la yan u ye baarabolo welewele da bidunya in na CNDIF la Bamakɔ yan baarabolo min n'a bɛna ɲɛsin mara kɛcogo ɲuman sigida maaw sen donni sigida mara kɛcogo ɲuman na a n'a ka ɲɛta komini fɔlɔ filanan sabanan faaba kɔnɔ yan Bamakɔ nin baarabolo min filɛ a labɛnna a bɛ waleya ONG AFAD maaw fɛ san 1 baɲango kɔnɔ kalo 12 a tɔrɔmɔɲɔ CFA wari miliyɔn 65 baɲango o de bɛna bɔ Danemark u ka ambassade fɛ mun bɛ Mali kɔnɔ yan ONG AFAD ale bɛna nin waleya ni Fonds d'appui au moteur de changement ye ni o ye FAMOC ye laɲini ye min ye sigida kulu funangɛniw ani musow olu sen bɛ se ka don cogo min na sigida baara adamadenya jidili fɛn min ye maaw yɔrɔ jiyali ye jatigɛwale kɛliw la u n'a ɲɔgɔnnaw Albert Samake ale waribontigi ye FAMOC o kɔnɔna na a bɛ ɲɛfɔli kɛ projet nana a ye lancement fɔlɔ mun kɛ a ye organisation 22 ta ka baara kɛ n'olu ye fɔlɔ nka ɲina 2019 kɔnɔ organisation wɛrɛw bɛ na ta projet ka laɲini ye sifinw bɛ se k'u sen don baara la cogo min na ka se ka Mali bɔ nɔgɔ la ka se ka jamana taa ɲɛ a bɛ kɛ Mali yɔrɔ bɛɛ la k'a fɔ baara in bɛ kɛ Mali yɔrɔ bɛɛ la. Conseiller commune 3 o maire ka nɔbila ko la n'o ye Chakina Ɲono ye ale ko ni kɔni b'a to funangɛni minnu bɛ nin commune ninnu kɔnɔna na commune 3 in u ka se ka hakili sɔrɔ k'a fɔ ko commune tɛ se ka kɛ foyi ye ni olu tɛ. Nafa ma anw ka projet in na o y'a ye denmisɛnninw bɛna nafa mun sɔrɔ a la donc n'a bɛ u ka degun wuli donc o nafa bɔ an kan na an ka denmisɛnninw bɔra sigi ni yaala ni drogue ta ni cigarette minw na ani k'i sigi da la ka te min donc ni projet n'u ye projet mun kɛ FAMOC bɛ se k'u dɛmɛ u ni AFAD faralen ɲɔgɔn kan donc n'a financé par Royaume de Danemark donc o nafaba bɛ commune bɛɛ lajɛlen. ONG AFAD yɛrɛ u ka baara waleyaba n'o ye Ibrahima Kulibali ye ale ko funangɛni maa 45 u bɛna olu kɔ a jo muso ni cɛw b'o la commune 3 in kɔnɔna na. An y'a fɔ cogo min na projet in bɛna boli kosɛbɛ denmisɛnw n'an b'a fɔ jeunes musoman b'o la cɛman bɛ o la an bɛna jɛ kosɛbɛ k'olu kalan k'u lafaamuya commune yɛrɛ la baara cogo ɲuman commune bɛ baara cogo di pour que u bɛ se k'u sen don commune la baarali la an bɛn'u kalan kɛlɛw bɛ kunbɛn cogo min na an ka sigida la bɛɛ dun b'a dɔn kɛlɛ caman bɛ yen bi olu kɛlɛw bɛ an ka dugukolokow kan kosɛbɛ ani k'an bɛ ɲɔgɔn ka hakɛw daraki kosɛbɛ an bɛn'u kalan o fana la kosɛbɛ prévention des conflits en matière foncière et respect des droits de l'homme an bɛn'u kalan o la kosɛbɛ an bɛna denmisɛnninw an bɛna sigi ka baro an n'u bɛna sigi ka baro caman kɛ fasoden ɲumanya olu yɛrɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn ye u ka commune la baara cogo ɲuman na donc an bɛna baara bɛna boli o kan kosɛbɛ nin san damadɔ in kɔnɔ mais baara bɛna boli kosɛbɛ kalan kan parce que i tɛ se ka baara ɲini i tɛ se k'i ɲɛsin baara ɲininaw ma minnu bɛ baara di mɔgɔ i tɛ se k'o n'i ma kalan ni kan t'i da kan min b'a kɛ i bɛ se k'i ka hakɛw sabati donc o hukumu kɔnɔ nin projet in san 1 in kɔnɔ ni Ala sɔnn'a ma an bɛna denmisɛnw n'o y'an ka jeunes an bɛn'u dɛmɛ kosɛbɛ an b'u dɛmɛ kosɛbɛ adamadenya yɛrɛ taabolo la an b'u dɛmɛ kosɛbɛ u bɛ se ka baara ɲini cogo min na baara min b'a kɛ u bɛ se k'u yɛrɛ ta u bɛ se k'u ka denbaya ta u bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ ta donc o dun tɛ se ka kɛ bi n'i ma faamuyali sɔrɔ n'i ma kalan an k'a fɔ ten parce que n'i ma kalan o de bɛ ani dugu wɛrɛ jeunes bɔ ɲɔgɔn na bi an b'a ye
an ka jeunes u b'a fɔ an ka jeunes bɛ tan an ka jeunes bɛ tan an ka jeunes tɛ sɔn baara ma ou bien an ka jeunes ko niveau tɛ u la donc o de la an ko an bɛna jɛ ka kalan k'u ka lafaamuyali k'u kun kosɛbɛ nin projet nin kɔnɔ pour que au moins u fana bɛ se ka sen don u ka baara la cogo min na u ka sigida kɔnɔ u ka quartier kɔnɔ u ka commune kɔnɔ pour que yɛlɛma bɛ don mara taabolo la cogo min u yɛrɛ bɛ se ka y'a kɔnɔ yan'u ka kɛ kɛrɛfɛmɔgɔ ye a la. a fadi a ka wulikajɔ o hukumu kɔnɔna na a n'a dɛmɛbaa jɛkulu ale ko yɛlɛma ɲumanw bɛ se ka kɛ hadamadenya jidili o siratigɛ la cogo min na o y'olu ka laɲini ye u ka baarabolo u b'a kɛ komini 3 de kɔnɔ Bamakɔ yan fɔlɔ 2nan 3nan wa i ka dɔn k'a fɔ u ka baarabolo a bɛ waleya o komini kelen kelen kɔnɔ quartier 4 o de kɔnɔ musow cɛw minnu sisan b'a ta san 15 ka taa bila san 35 la u ɲɛsin bɛ olu ka kow de ma. Groupement tactique armé commando o tɛ surasi cɛ gɛlɛnw ye wa kulu kɔnɔna na n'u kama premier irima Dangulem mugujuguci tara ka ɲɛsi u ma mugujuguci la jatigɛwale kɛbaw fɛ karidonya tɛmɛlen a kɛra Abakar o bɛ dancɛ fɔ Mali ani Niger jamana u ni ɲɔgɔn cɛ mugujuguci a kɛra sababu ye a ye maa 2 a y'olu jogin kosɛbɛ kosɛbɛ Faransi ka wolomasiri taba kulu olu cɛ la minnu banana premier irima in o kɔnɔna na u y'u ta ka taa n'u ye Faransi ka taa furakɛli k'a ta ka ɲɛsi u ma. Yansa bɛn lakanda ani faraɲɔgɔnkan o bɛ se ka waleya cogo min na Mali kɔnɔ kulu min bɛ n'u kama association pour le développement du cercle de Nara ADECNA u bɛna ɲɔgɔnna jɛrɛ waleya a ta ko 9nan o ye nin ye n'u kama ko festival de Ouagadougou a bɛna kɛ Nara mars kalo tile 22 ka taa bila tile 25 nata la kunnafoni in dira alamisadonya tɛmɛlen a kɛra lasigile ka ɲɛsin dɔnnibaaw ɲininaw ma ɲɛmaa dangan fɛ ADECNA o tɔgɔ la n'o ye Modibo Siriman Keita ye. Ngwara daba ngana Cameroun jamana kɔnɔna na Maurice Kanto ani a nɔkama 100 Banyango nin tigɛ danbɛ u ka kabini janvier kalo sa waati k'a jira k'a fɔ k'u ye fangaɲini kasoladenw de ye a y'a jira k'a fɔ ale a n'a nɔkama maa 160 Banyango n'u bɛ Cameroun kasobon kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko politiki kɛlɛ de y'olu se kasobon kɔnɔ Kanto ale ka kuma don Emmanuel Macron Faransi jamana ɲɛma a ye foli kɛ sɔgɔmada in na Djibouti k'a fɔ ko ŋaniyata min kɛra Algérie jamana kɔnɔna na Abdelaziz Bouteflika fɛ k'a fɔ k'a tɛna ye jamana ɲɛmaaya sigi kan bɔli la tako 5nan a yɛrɛ fɛ ka tila k'a fɔ ko waati ka dayɛlɛ n'o ye cɛbɔ fanga ye n'u ko ma transition ko n'o bɛna kɛ waati surumani ye ka jamana ɲɛmaaya sigi kalata ka waati boloda ko o kɛra ko ɲuman ye k'a bɛ foli ta ka ɲɛsin a ma o la. Nin bɛ dan sigi bi la selu la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ ka lase balimakɛ Seyidu Sila Maraka Fama fɛ Zorigino dɔgɔnɔkɛ Fama k'ale to suya kɔlɛ la ni Ala m'an ka jɔnya joona sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni kuraw k'olu dangɛnɛmaya nka yan'o cɛ sa n'a b'a fɛ ka segin ka Maraka Fama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ www.malizoom.net Maraka Fama ka journal Bambara ka kunnafoni jataranw a ka laselibaw a n'a bɛɛ lajɛlen ye ne b'aw fo ka waleɲuman dɔn k'a fɔ a k'an bɛn sini ni Ala subahana wa taala n'a jɛna n'a ye. Maraka Fama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.